Sanga ye mukan ani fila sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Amadu n bɛ sira di ma i ka tɛmɛ ni don kibaru ye. Tabarakala aw ni ce aw minnu ye malidenw ye i k'a dɔn Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ni aw bɛnna k'aw sigi ka nin waati ma kɔnɔ walasa ka kibaruya sɔrɔ a y'aw bisimila bi kibaruya bakurubaw bɛna tali kɛ armée ye wulikajɔ jumɛn kɛ jɔkun tɛmɛnen ninnu na u y'o batakiw bɔ an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na min ye bamanciya wale minnu bɛ jamana cɛmancɛ bolo la nɛn bɛna don o fana na fɔ ka taa se coronavirus kɛlɛli ko ma min ye tuguci kura dɔw olu baara dɔw daminɛna an bɛna kuma o fana kan ninnu ye bi kibaruyaw ye ɲɛmaaso ye mun labɛn k'a don anw bolo ko an k'a lase aw ma ladiriya kɔnɔ a y'aw bisimila. Mali finitigiw olu ka wulikajɔ kɔnɔna la kibaruya bɔra ka bi i k'a dɔn an ka jamana lakana kɛlɛbolo ɲɛmaaw yɛrɛ k'a jira k'a fɔ tile fila in na wulikajɔ dɔw kɛra lakanako nasiratigɛ la minnu kɛra sababu ye ka se ka i k'a dɔn dangari bamaji caman na n'olu ye tiɲɛnikɛla kulew ye ka se ka olu jolo kari an ka kibaruya ɲinaw b'a ɲɛfɔ an ye. Min ye Kucala mara kɔnɔna ye Buguni fo ka taa se Sikaso ma ɲinini kunfɔlɔw kɔni ɲɛsinna kunnafoniya minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ bamanci wale minnu taara ka ɲɛsin forobaca kɛyɔrɔw ma Molobala kɔnɔna na ani minnu kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔ nɛwuni na Bugala kɔnɔna na n'ale bɛ Sikaso mara fɛ maa minnu kɛra sababu ye ka tasuma don kelela dekapu la ani fo ka taa se kunnafoniya dɔw ma minnu bɛ tali kɛ bamanciw ka taa ni kɔsegin na nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na wulikajɔ minnu kɛra finitigilakaw fɛ Naramara la Kulikoro Daliburu Kamisara Borom fo ka taa se Madina Sakɔ ma ani ɲinini minnu kɛra Turungale ale kungo kɔnɔna na fo ka taa se Tola kuluw ma olu kɛra sababu ye ka dankari kɛ bamanci ma 16 la ni ka tigɛ kɛ maa seginna ani k'o bolominɛ caman tiɲɛ ka fara o ka kɛlɛkɛ pankuru ye munumunu salo minnu kɛ kɔrɔyan fan fɛ o kɛra sababu ye ka bamanci maa 20 yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ la an bɛ min wele ko Ndaki ani ka tasuma don ka bolimafɛn na fo ka taa se bamanci maa 8 ma ka olu fana bɔ nɛwuni na. Bakari Sidibe Hele Nouveau don kibaru kɔnɔna la min ye jamana cɛmancɛ lakanako nasiratigɛ la kibaruya y'a jira k'a fɔ ko min ye bamanci dɔw b'a la ka tiɲɛni kura mun kɛ u ye k'u ɲɛsin sugujɔlaw ma ka se ka paraw bila olu ka taa ni ka seginw kɔni na n'i y'a sɔrɔ min ye jamana faamaw ka wulikajɔw bɛ sen na nka ni u sɔmina k'a fɔ u n'u cɛ ka jan yɔrɔ min la ko u bɛ jan da i k'a dɔn sugujɔlaw ɲɛ i n'a fɔ o ɲɔgɔnna dɔ kɛra Tiyama min bɛ Ansongo ale yɛrɛ mara fɛ min ye Yusuf Kulubali ye ale b'o ɲɛfɔ an ye. Ka kɛ n'a tɔɲɔgɔnsijo tamani mɔgɔw ka fɔli ye ko dɔgɔjɔla dɔw n'u tun bɛ ka bɔ Ansongo kun kunda Tinhama kan ko maramafɛntigi dɔw binna olu kan ni u bolofɛnw minɛ u la nin waleya in yɛrɛ kɛra alamisa mɛ kalo tile 5 san 2022 tilegan derendere fɛ yɔrɔ la min n'a ni Ansongo cɛ tɛmɛ kilomɛtiri 4 kan ka kɛ ni seereyaw ka fɔli ye ko nin walejugukɛla ninnu k'u kɔni ye dɔgɔjɔla ninnu bolofɛnw bɛɛ minnu na wari dɔgɔjɔfɛnw fo ka taa se u ka telefɔniw ma k'a jira k'a fɔ ko Ansongo ni Menaka cɛ o yɔrɔ bingani walekɛla kɔni ka can kosɛbɛ avril kalo tɛmɛnen an kɔrɔ su 3 yera ni furancɛ kofɔlen in na k'a jira k'a fɔ dɔgɔjɔlaw kɔni bingani wale kɔni bɛ ta ka ɲɛsin olu ma kuma bɛɛ kulu maramafɛntigiw fɛ k'a daminɛ jamana babayanfan fo ka taa se a baniyanfan ma ka tɛmɛ a cɛmancɛ bolo fɛ dɔgɔjɔlaw kɔni bɛ minɛ kuma bɛɛ ni ka u bolofɛnw bɛɛ minnu na kuma dɔw la taa bɛ kɛ n'a dɔw yɛrɛ ye ka t'u lasago walasa k'u kisi nin walejugu ninnu ma dɔw bɛ yen olu b'u fara ɲɔgɔn kan ni ka wari di kulu maramafɛntigi ninnu ma hali n'u y'a sɔrɔ Mali finitigilakaw ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ nin gɛlɛya in kɔni bɛ yen. Yusuf Kulubali n'an bɔra yen nɔ Kidalikaw fɛ MLA kibaruya dɔw y'a jira u ka bataki dɔw senfɛ k'a fɔ k'u ka jabala dagayɔrɔ dɔ ko bingali kɛra o kan min kɛra sababu ye ka maaw bunɛ u ni la i k'a dɔn fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ hakilina jiginna MLA ka kɛlɛkɛcɛma ɲɛmaa dɔ tun bunɛna ni la waati tɛmɛnenw na bɛrɛ taw deni ale mara la min ye kɛnɛyako nasiratigɛ la tuguci ji kura min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko vaccin Pfizer Biotech ko ale kɔni bɛna kɛli daminɛ min ye bi yɛrɛ ntɛnɛn campagne bɛna dayɛlɛ waasa an ka jamana kɔnɔna la maaw bɛ se ka kisi coronavirus ma hali bi n'a ka bi k'a daminɛ maa minnu b'a daminɛ san 12 la fɔ ka taa i k'a dɔn muso lasirilenw ani muso minnu ye denbatigiw ye nin kibaruya ninnu kɔni dira i k'a dɔn barodalasigi senfɛ minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ale yɛrɛ ye minnu dantigɛw di Umaru Keyita ale ni k'a dɔn Zakariya Umaru Keyita ye ja dɔw sɔrɔ a kan an k'olu lajɛ. Vaccin Pfizer ye vaccin an y'a laɲini américain ka vaccin dilannen don coronavirus kɛlɛli la a nana sisan parce que sisan an ye frigo dɔw de kan ka a lamara
parce que a bɛ glacé pour que a ka se ka lamara donc sisan de an sera ka congélateur minnu bɛ se ka a lamara sisan da ɲu sɔrɔ donc an y'a nati vaccin mun don a ɲininen don kosɛbɛ jamana kɔnɔ jamana dɔ mɔgɔ dɔw fana minnu bɛ yen u b'a laɲini kosɛbɛ donc gouvernement ye ko bɛɛ kɛ pour que a vaccin in ka se ka sɔrɔ Mali la pour que ka maliyɛnw vacciner n'a ye k'u kisi coronavirus bana la bɛɛ bɛ se ka kɛ ka bɔ san 12 ka yɛlɛ a bɛ kɛ mɔgɔ mun san 12 ka yɛlɛ a bɛ kɛ muso kɔnɔmaw la a bɛ kɛ muso mun bɛ sin di a bɛ kɛ olu la parce que fɔlɔ an tun ma olu kɛ fɛngɛ na parce que an tun bɛ fɛ ka vaccin sɔrɔ vaccin mun an dalen don a la ko a fɛngɛ a kɔlɔlɔ t'a la parce que au départ il fallait que an ka se k'a dɔn an ka étude sɔrɔ an ka a sɔrɔ OMS mɔgɔw ye fɛsɛfɛsɛ kɛ k'a yira vaccin tɛ ko kɛ muso kɔnɔmaw na ani muso minnu bɛ sin di den ma ani denmisɛnninw sisan vaccin in nana an y'a ye tubabu la nin vaccin in u y'a kɛ surtout muso kɔnɔmaw ani muso minnu bɛ sin di ani denmisɛnw ka bɔ san 12 ka yɛlɛ donc sɛbɛnw y'a yira k'a fɔ ko nin vaccin in u bɛ se ka kɛ a tɛ foyi ko la baara in bɛna kɛ Bamako commune 6 bɛɛ kɔnɔ a bɛ kɛ Kati a bɛ kɛ Kalabankoro a bɛ daminɛ tɛnɛndon mai kalo tile 9 ministre de la santé et du développement social o de b'a lancement kɛ Korofina Bamako commune fɔlɔ kɔnɔna na inchallah tabarikala o ye bi ye walasa ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ min bɛ tali kɛ seli fitinin hukumu kɔnɔ ko Buye Koyite ale ni Orange Mali ka tigɛ di ɲɔgɔn kɔnɔ olu kɔni ye u ka ɲɛnajɛ kɛ ni o ye selima ɲɛnajɛ ye min kɔni kɛra Bamako yan nɔ Lasine Jakite y'anw ka kibaruya ɲini ale tun b'a kɛnɛ kan an k'a lajɛ. N'a yɛrɛ dɛmɛna Orange Mali fɛ Buye Koyite kan ladala concert kun ye ka se k'a dɛmɛbagaw a baarakɛɲɔgɔnw ani a kanubagaw fo u ka dɛmɛw ko la ale ye min sɔrɔ u fɛ k'a ta ka dɔnkilida daminɛ kana bila fo sisan na. N kontannen don kosɛbɛ parce que vraiment hadamaden i mana kɛ cogo cogo fo mɔgɔw k'i kanu vraiment min kanubagaw fo k'u waleɲuman dɔn parce que n'i y'a mɛn ɲɔgɔn dɔnkilidala tɛ mɔgɔ de b'i kɔ olu sara tɛ se ka sɔrɔ c'est pas possible. Donc mu fo k'u waleɲuman dɔn concert in y'a kɛ pour que ka ɲɛnafin bɔ kanubagaw la ka ɲɛnafin bɔ maliyɛnw na ni ko n bɛ foli kɛ n bɛ Orange Mali fo kosɛbɛ kosɛbɛ artiste bɛɛ tɔgɔyala vraiment parce que n'anw bɛ concert kɛ olu de b'an dɛmɛ u b'an dɛmɛ tigiko la u b'an dɛmɛ bioko la u b'an dɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. Orange Mali n'ale yɛrɛ dɔnnen don ɲɛnajɛbaw dɛmɛli la ale kɔni b'a ka nisɔndiya dogo Buye bilali la sera a kan kungoba in na. Bon bi su in na an bɛ yan Buye ka seli fitinin concert hukumu de kɔnɔna la a dogolen tɛ mɔgɔ la Mali kɔnɔna la ko Orange bɛ ni événement belebeleba sugu ninnu de accompagner fɛn fɛn ye festival ye concert fɛn fɛn bɛ autour de la culture Orange bɛ o événement ninnu accompagner. Ka fara dɔnkili duman kan Orange Mali kɔni ye kɛnɛ in tɔ d'an bolo ni cadeau tila ye ɲɔgɔn dan dɔ sen fɛ. N content kosɛbɛ et puis n bɛ Orange fo fana n ka cadeau ko diyara n ye. Bon nisɔndiya min bɛ n bolo cadeau in sɔrɔli la n b'a fɔ a diyara n ye a bonyana ma barisa na n nana denmisɛnninw ye sama sɔrɔ ne sera so et puis u ye question min fɛnɛ fɔ c'est facile. Ka fara Buye Koyite kan dɔnkilidalaw fɔlikɛlaw ani ɲɔgɔlɔnbɔla caman tun bɛ yɔrɔ in na i n'a fɔ Kante Grand M ani ka fara Zigiri Bunas kan n'a ka dɔnkili iye min kɔni bɛ ka lamɛn fan bɛɛ sisan an b'a fɔ la aw k'an bɛn seliba su la. tabarikala an bɛ taa ɲɛfɛ ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ Eric Sekuchel k'o kɛra Mali dege karamɔgɔ kura kɔni ye ale sugandira ka bila Mohamed Magasuba expert de expert ale kɔni nɔ na an bɛ dugawu kɛ laɲini minnu bɛ nin waati na équipe nationale bolo bɛ se ka sabati cogo min na saga kɛra 31 ye nɛgɛ 7 kan général de brigade Samɛnkɔrɔ Jakite fulakɛ ale ka jateminɛna na n'i y'a sɔrɔ montre bɛ heure la bi a n'a ka denbaya bɛɛ gendarme kuru bɛɛ Mali lakanabaa bɛɛ ka jateminɛna na Fanta Tumuta min fɔlɔ min sumana o ye nin ye fɔlɔ o tun ye nin ye k'i fo yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman na i ye kibaruyaw bila yɔrɔ min na ni o bɛ Mali Samataseko ka entraîneur
kura ka lahalayaw ko fɔ ani seri jara bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka a da dɔ la maaw ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw o di wagati sera maliden kelen kelenna ma Sori Ibrahim Diallo an n'a bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ. Siraba kunnafoni o ye Sori ka wuli ka jɔ ye ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la a bɛ wuli ka don Bamako sigida kelen-kelenna kɔnɔna la k'a lajɛ an ka sirabaw bɛ lahalaya minnu kɔnɔna la ni tan ni ka segin yɛrɛ bɛ hukumu min kɔnɔna la an tɛ ɲina don si Anazɛri k'a bilasiralikanw kɔ Amadu ko Sori ka teli bi. Sisan dani no an bɛ Sori lasɔrɔ allo. Murankɛ. An bara. Kɔri baasi t'i la. An bɛ Ala fo ka barikada. Tabarikala bi ye dinɛ ye. M'a dɔn kunu ni kuna sini tɛmɛnen i ma maa o maa bipe bi kɔrɔ dɔ b'o la. Caman ko k'a f'i ye ko t'u kun wa kumakan ɲuman t'u da Mali jamana bɛ kekeke. Maa tɛ s'i kɔrɔ hali gouvernement ka juru t'i la. N'a kɛra foli dakadi la o parce que ni m'a fɔ i ye min yira min kuɲɔgɔn tɛmɛnen wulila ka caman dan tulo kan n ko ka sabali sabula doyen ye gasi ye n ye wele se Iburange ma min bɛ gendarmerie ka ɲɛmaya kunna o ta fila kɔni ko dɔgɔ ko Amadu ka tiɲɛni nɔ ye ko tiɲɛna i bɛ se la mais ko Burankɛ de ba man di dɛ bamanankan na ni ko la ten sa maa ma bɛɛ k'i kokɔrɔma don bɛɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a tɔ kɛtɔ de damatɛmɛ wale ko est ce que n tɛ n t'a yɛrɛ gosi la. N'i y'a mɛn bamanankan na ko fila kɔni Sori. Sori yanni ka don kibaruya kɔnɔ kibaruya dɔ bɛ n bolo i yɛrɛ fana min bɛ k'i kabakoya. Mali gidɔrɔn caman bɛ yen yɔrɔ dingɛ b'u k'u caman jɔrɔ hali dɔw bɛ dilan bi dingɛ bɛ k'u la. Nka kabi a ko dɔn i y'a dingɛ kuluba gidɔrɔn kan wa. Burankɛ tiɲɛna m'o ye. O tuma k'a f'i ye ko Mali bɛ se ka gidɔrɔn ɲuman dilan ɲɛdonna dɔɔnin de b'a kɔrɔ. N'o tɛ tuguni bari tɛ kuluba sira kan dɛ kabi ɲa ko dɔn m'o ye. Burankɛ i ni ka ko bɛɛ o kelen min kɔnɔ o tiɲɛ o tɛ yen. O tuma i bɛ min bi. Alhamdulilayi. N bɛ foli kɛ Renouveau télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen maa ma sɔgɔlen na sɛbɛn in kɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Kosɛbɛ. Ne kɔni bɔra Munu Salon n y'a boli kosɛbɛ kɔmine 6 a goudron kannaw la ka na jɔ Tour d'Afrique la. An bɛ Falajɛ Banankabugu la n'i ko Tour d'Afrique. Quartier caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka faya b'a la nin tour in na yan. N'i ye jateminɛ kɛ an bɔlen filɛ ka na se wagati kofɔlen in ma an bɛ jɔyɔrɔ min na o ye sirabakasara de. Awɔ. An ɲɛ ma da fɛn kan an bɛ se ka min lakale an bɔlen filɛ ka na se wagati kofɔlen in ma. An ɲɛ bɛ lakana tigilamɔgɔ caman de lasira bɛndaw kan. Komi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min ni wagatiw sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ye cakɛ wagatiw ye k'i kun da cakɛyɔrɔw kan. Jama bɔta ka ca bolifɛnw kɔnɔ ani bolifɛnw kan. Walahi. Directeur général de la police Sulemani Tarawele n'a ka jama o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan. Sanga in kɔnɔ maaw bɛ se ka se cakɛyɔrɔ la teliya ani lakana kɔnɔ cogo min na. An b'a ɲini bolifɛn matarafabagaw fɛ. Lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ sira kan sanga in kɔnɔ n'u bɛ ka bilasirali kɛ an ka ko to u ta la. Sabula nin ye wagati min ye a bɛ fɔ nin ma ko RD Pointi. Amadu o wagati kofɔlen ba o de ye wagati ye bɛɛ lajɛlen b'i kun da cakɛyɔrɔ kan wagati min na bolifɛn kɔnɔ bolifɛnw kan. Hali. Ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sen kan min bɛ an bilasira an ka ko to u ta la o de bɛ ka tabugu mɛn si la. Mɔnkɛ an bɛ gɛrɛ agence nationale de la sécurité routière. O ko mun? A ko n'an ye bolifɛn matarafali daminɛ wagati min na mobili fara moto kan. An ka sɔn an ka taa dɔɔni dɔɔni. O b'a jira k'a fɔ lawtaboli an k'o dabila. Anazɛri ko an ka hakili to a la. Nɛgɛjuru sira. N'o ye téléphone ye i bɛ mobili kɔnɔ i bɛ moto kan an ka an yɔrɔ janya la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. A ma ɲina an mototigiw ni an ye moto ta sanka ni wagati bɛɛ lajɛlen. Awɔ. An ka casque ni ka don an kun na maa kelen casque kelen maa fila casque fila. Hali. An kana ɲinɛ dɛ. Bolifɛn matarafabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la katakatigiw ka taa se telimanigiw ma. O don. Ministère Soko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sirabakasariya ɲinini ka kalan ka dɔn ka wajibiya o wajibiyalen bɛ an kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen kan. Maa minnu bɛ bolifɛnw matarafa. U ka taa
kalanyɔrɔ la kalan min n'u b'a kɛ ka sirabakasɛriya dɔ ni o kɛra wagati min na o bɛ yamaruya motobolila la. tiɲɛ. hali bi a ka bilasiraliw la n'o ye anagari ye. Amadu an ka hakili to a la samiya a bɛ ka kɔtɔrɔma don dɔɔni. Wagati kɔfɔlɔ ninnu na an ye ne kɔlɔsi Bamakɔ ka taa se Mali yɔrɔ caman ma sanw bɛ ka cuncu. Wagati la a bɛ bali ka na wagati dɔw la fiɲɛ b'a kɔrɔ gɔnba yɛrɛ fana b'a kɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Ni o kɛra ko bolifɛn matarafabagaw k'u hakili to a la fɛɛrɛw ka sigi sen kan. I n'a fɔ mototigiw ka fari minɛ walima u ka jɔ ni fiɲɛ bɛ ka ci walima ni san bɛ ka na. Mobilitigiw ka antiburɛriw minɛ an ka ɲɔgɔn ye takasegin na goudron kan ani sirabaw kan. Tiɲɛ. An kana ɲinɛ ka mobili kɔlɔsi sanka ani wagati bɛɛ lajɛlen an ka hakili to olu la. O de ka ɲi. Ka kuma kun cɛ. N kɔrɔkɛ o ye k'a fɔ minisiriso bɔra ka kibaruya da an tulo kan. Ko a ka laɲini ye Bamakɔ sira kuraw ka sɔrɔ. Baaraw daminɛna. Tiɲɛ. Sira dɔw banna. Mais cɛ tɔgɔ Mahamadu k'an b'a ɲini minisiriso in kelen fɛ. A ka wuli ka kɔlɔsilikɛlaw bila société ni entreprise minnu bɛ ka baara ninnu kɛ. Sira kura dɔw bilara a tɛ kalo kelen bɔ dingɛ bɛ o siraw la ka ban. Walahi. Burankɛ o tɛ ladiriya ye baara kɔnɔ dɛ. Y'a dɔn musaka bɔra ka di. Mais sira min n'a a labilara a tɛ kalo kelen bɔ dingɛw bɔ o sira la. O b'a jira k'a fɔ ko kɔlɔsili tɛ ka kɛ baara kan. Tiɲɛ. Bamakɔ sira kura caman bɛ yen sanga in kɔnɔ an bɛ ka nin na kɔlɔsi takasegin kɔnɔna la. Minisiriso a ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Sabula an b'a dɔn maa min bɛ ɲɛmaya la wulikajɔ tɛ bala a la su fara tile kan. Ka kuma in kun cɛ ka bɔ kuma yɛrɛ kɔnɔ o ye ladilikan ye. An bɛ min ɲini monsieur le gouverneur fɛ. Bamakɔ gouverneur caman nana ka takasegin kɛ ka taa. O kɛra. Bɛɛkanw ka bajanbilaya min n'an b'a ye an ka kominiw kɔnɔ. N'u bɛ ka tiɲɛni don maaw ka sira kɛrɛfɛlaw la minnu bɛ feerew la minnu ka so kɛrɛfɛlaw bɛ sira da fɛ. Ngurakɛ gouverneur ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la takasegin bɛɛkanw ka bajanbilaya ka dabila Bamakɔ kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. An b'a ɲini gouverneur fɛ a ka wuli k'i jɔ sabula kɛwale in kɛlen bɛ ka tiɲɛni caman de se maa minnu bɛ sirabaw kan takasegin kɔnɔna la. Siga t'o la. Dakɔrɔ damadɔ min n'an y'a kɛ somɔgɔ sama ye ka bɔ Tour d'Afrique la Bamakɔ Banankabugu Falajɛ o de kun ye nin ye Ngurakɛ. A diyara an ye. Sikasokaw bɛ Mamadu Darapo ka taa se Seydou Sangare traducteur don an b'o bɛɛ lajɛlen fo Sikaso. Ka se Welesebugu la station Sotraka Burama Kulubali n'a ka jama k'u fo. Ka kun cɛ Senu IRA service la Musa Mariko Mamadi Traoré bɛ Sigara kɔrɔ Mugitana. Tabarikala. An b'o bɛɛ lajɛlen fo u ka kanu na takasegin Ala ka nɔgɔya an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. Amina. Ala ka bin tigɛ diya an bɛɛ lajɛlen na. Amina yarabi. Ala ka jamana basigi Ngurakɛ. Ami. Sanga 40 o bɛ nɛgɛ 7 kan la famille Waigalo Adama Waigalo ka se madame Waigalo Kadi Kase ko ni sɔgɔma jamukan kanubaga do fo ka se Usaini Maiga ka denbaya ma kati sanafara la ko fulamuso ni sɔgɔma yen nɔ min ye fa ye a n'a ka fulamuso fana u bɛ jamukan in lajɛ kosɛbɛ Fanta Tumuta. Tani ka segin kibaruyaw olu tun ye nin dira sori fɛ ka bɔ Tour d'Afrique la an bɛ sori fo ko a ka kɔtɔrɔma bɔ halisa ka taga yirimajoya fan fɛ ka taa jateminɛw sirabaw bɛ lahalaya minnu kɔnɔna gɛlɛya minnu bɛ siraw kan ko sori ka taga jateminɛ kɛ olu la Amadu i ma ɲininka n ye n ka ci fɔ sori de i ma ɲininka Seri Jara ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni sanga kofɔlen na fɛn bɛ tali kɛ Mali samatasɛgɛw la ni o ye Aigle du Mali ye olu kɔni ka degeden karamɔgɔ kelen ka walan sɛmɛ yalima degeden karamɔgɔ kura ko bɛ dangan jumɛn de la an ka jɛ ka Seri Jara lamɛn saka baka nɛgɛjuru sira fɛ. Seri Jara i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma Isa Kaba Siribe. Seri Jara e ye renouveau o kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw olu ka maa ɲɛmaa ye. Awɔ. Seri Jara a bɛ ɲini ka na kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ ten kab'an bɔra Coupe d'Afrique la Mali dege karamɔgɔ ko a ko bɛ sen na. Oui. A kunnafoni a jɔnjɔnlen tɛ ten halisa kunnafoni ye jumɛn ye dege karamɔgɔ ko ɲɛnabɔra wa a ma ɲɛnabɔ de. Voilà, Isa Kaba an b'i fo kosɛbɛ ka renouveau FM ni a télévision filɛbagaw n'a lamɛnbagaw fo. U y'i laminɛ. Ka farikolo ɲɛnajɛ kanubagaw fo. Effectivement, i y'a fɔ cogo min na Mali ka sélectionneur ko a kun kɛra baara ye.
parce que ni maaw hakili b'a la kan kɔfɛ ani coupe du monde éliminatoire kɔfɛ pression tun bɛ yen nɔ sélectionneur mun tun b'an kunna ko k'a bila i ye maliyɛn sigi 100 o 100 farikolo ɲɛnajɛ a kanubagaw i b'a sɔrɔ 80 ka hakilina de tun y'o ye n'o ye Mohamed Magasuba ye awɔ a Magasuba ka taali kɔfɛ jɔrɔnanko tilara ka na kɛ maaw la tuguni parce que an ka sélectionneur tali ko a ko tora tɛntɛn na ka to tɛntɛn na fo a tun bɛ ɲini ka tɛmɛ maaw dɔ yɔrɔ kan awɔ an ye kibaruya mun sɔrɔ kunun sa o ye k'a fɔ fédération malienne de football u ye réunion kɛ yɔrɔ dossier 57 o de tun déposera o sélectionneur tun bɛ fɛ o bɛɛ y'i kanbɔ Mali nɔfɛ soden dɔw tun b'a kɔnɔna la o sodenw cɛla an b'a ye k'a fɔ Eric Cheikhou ale fana tun b'a la a ka kuma kɔni mɛnna tan ni ka segin na ka mɛn tan ni ka segin na an y'a ye waati dɔw kɔnɔna la an ka degelikɛ karamɔgɔ an ka fédération ɲɛmaaw tun bɛ k'u bolo bɔ degelikɛ karamɔgɔ dɔw nɔfɛ minnu ye équipe nationale wɛrɛw ta farafinna ka tɛmɛ n'u ye kanu kɛ an b'a ye k'a fɔ dossier olu ma se ka abouti kunun sa wula yan fan fɛ an ye kibaruya mun sɔrɔ n'o jɛlen don o ye k'a fɔ Eric Cheikhou ale ka dossier kɔni ko o conclura ale taara ka sɛbɛnciya k'a fɔ ko ale na kɛ Mali degelikɛ karamɔgɔ ye ayiwa ka baara dɔw di a ma baaraw la Coupe d'Afrique éliminatoire b'o la 2023 n'o bɛ kɛ Côte d'Ivoire o Coupe d'Afrique n'an qualifiera ka tila tuguni ka yɛlɛ podium sanfɛ o bɛ objectif la mun ye Coupe du monde éliminatoire k'o fana bɛ a ko kɔnɔna la donc an bɛ se ka mun fɔ bi bi in na Mali ka sélectionneur ko kan waati jan tibitaba kɔfɛ ani an sigala la k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ an ka football a ɲɛmaasoba kɔnɔna la bi bi in na ka tabi ko sira fɛ Eric Cheikhou danaya dara ale kan mais seri nin ye a talen de ye pewu walima ko wɛrɛw b'a ko kɔnɔ minnu ni olu kan k'a jalatigɛ pewu bon fédération ka choix kɛra ye parce que an ka i ka ɲininkali in ka ɲi kojugu fédération parce que Mali la fɔ fɛn dɔ de ka ɲɛfɔ o ka faamu comité exécutif n'o ye fédération ta ye o bɛ proposition de kɛ u dara u ye proposition min kɛ o ye Eric Cheikhou ye donc a tɔ bɛ to gouvernement de bolo sisan parce que kaba ko n ka kɔɲɔmuso ko ɲɛnabɔra a tɔ tora wari ko ye fɛn yɛrɛ parce que gouvernement de bɛ wari sara kalo kalo joli kan ka di entraîneur ma ayiwa o ni Eric bɛnna mun kan u t'o de ɲɛfɔ ministre des sports ye o fana bɛ dossier layɛlɛ ayiwa gouvernement bɛ se ka mun sara an ye kibaruya mun sɔrɔ o kɔni o y'o danɔ tigɛ ka ban plafond b'ale la ne tɛ se ka tɛmɛ parce que ko wari min donna balontanko kɔnɔna la a dagosi bonyara kojugu jaabi foyi ma sɔrɔ Isa Kaba foyi ma sɔrɔ donc olu de wari bɛɛ ka ta ka don bon parti dɔ fana ye jumɛn ye n'i ye degelikɛ karamɔgɔ ta ka wariba dɔ fɔ an dun ka degelikɛ karamɔgɔ bɛ ta fédération fɛ cogoya min na i b'a ye u bilaliw bɛ gɛlɛya yiri mun bɛ d'u ma o ka jan résultat tɛ sɔrɔ a kɔnɔna la donc kalo caman bɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ tila k'a mɛn su tɛ ko dugumajɛ a bɛ fɔ ko nin juru bɛ État la nin juru bɛ Mali la nin juru bɛ Mali la ayiwa pour que k'o bɛɛ éviter ka bɔ yen min kɔni ye fédération ka choix ye a tɔ ye gouvernement ye sisan olu mun kan ka kasabi sara ka confirmer k'a fɔ an fana sɔnna karisa ka tali ma an bɛ se ka nin sara a ye i n'a fɔ kalo saba kalo o kalo ayiwa voilà Seri Jara an bɛ i fo don nataw la an bɛna analyse kɛ Eric Cheikhou yɛrɛ a hakilina ye jumɛn ye a ka taabolo kan ani fana a bɛ se ka baara in kɛ nka an mɔgɔ tɛ kɔn k'o fɔ fɔlɔ ne a ko ma jalatigɛ donc don nataw la an bɛ n'o analyse fana an b'i wele o la ni Ala ka diɲɛ ye Isa Kaba merci beaucoup